Mali kono Mali ko kan an ka foli be an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen kunnafoni cɛman ni ye o jɛmukan sigilen bi an bɛna kuma kurantigɛ banbali kan Bamakɔ kɔnɔna la aw ni aw balimamuso Umu Tarawele ale ni Elbechir Cham ne bɛna dakurunya damadɔni fɔ aw ɲɛna kurantigɛ kan Elbechir Cham an ɲɛ b'a la wagati in na funteni bɔ juguya wagati o bɛ ka bɛn ni kurantigɛw ye yala e hakilata ye mun ye kurantigɛ banbali ninnu na ayiwa ka foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Umu y'a fɔ cogo min na funteni ale bɛ ka don o ni kurantigɛba fana bɛ ka tugu ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ ko ni yɛrɛ y'a mɛn ko kuran an bɛ se k'a fɔ ko adamadenya yɛrɛ gulonnen don a la an bɛ don min na i ko bi ka mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ ko transition bɛna waati min na i b'a ye k'a fɔ ko depuis salon ni o ye minisiri min ka ca bɛnnen don kuranko ma ni ale ye Lamini Seydou Traoré ale y'a jira k'a fɔ ko kurantigɛ banbali minnu tun bɛ kɛ fɔlɔ ko ni Ala sɔnna a ma ko ɲinan san kɔnɔna la a y'o fɔ salon nka ko ɲinan san kɔnɔna la ko nɔgɔya caman bɛna kɛ an bɛna ye k'a fɔ ko funteni bɛ ka don mois d'avril yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ kurantigɛ barika bɛ ka bonya kojugu donc o nana kɛ sababu ye i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw ka furuko barika bɛ ka bonya kosɛbɛ parce que hali n'i y'a jateminɛ mɔgɔw ka baara kɛyɔrɔ la a gulonnen bɛ kuran na maaw tɛ ka se ka baara kɛ n'u ma se ka baara kɛ n'u taara so fɛnɛ u tɛna se ka u lafiya fɛnɛ parce que kuran tɛ so kuran tɛ baarakɛyɔrɔ la kuran tɛ so donc a degun barika bɛ ka bonya mɔgɔw kan kosɛbɛ an bɛ waati min na i ko sisan e y'a fɔ cogoya min na ko minisiri ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kurantigɛ banbali o tɛna na kɛ ɲinan yala a y'o fɔ k'a bolomada fɛn dɔw de ma ouais a b'o fɔ waati min na o y'a sɔrɔ fɛn min ye kasabi miliyari 100 u tun y'o ta waati dɔ ka taa o don gurupu belebeleba dɔ la an yɛrɛ y'a jaw ye an y'a jaw yɛrɛ caman partage bɔlɔlɔ sanfɛla la mɔgɔw y'a ye a kɛra ɲagali ko belebeleba ye maliyɛnw bolo kosɛbɛ k'a fɔ ko miliyari 100 min donnen filɛ nin ye nin subahana mansin in na i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛna bɔ an ka kurantigɛ sababu la donc lase in kɛra o waati ninnu na mais mɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko o minɛnw sanna o minɛnw nana Mali la mais o bɛɛ n'a ta kurantigɛ gɛlɛya halisa an b'a kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ an y'a ye bɔlɔlɔsiraw fana fɛ maa dɔw fana bɛ k'a fɔ ko o minɛn minnu nana a sigiliw de ma ban fɔlɔ n'o ye a installation ye i b'a ye k'a fɔ ko Mɛgɛtana Sirakɔrɔ Mɛgɛtana an ye yɔrɔ dɔw ja ye k'a jira k'a fɔ ko olu yɔrɔ ninnu bɛ ka labɛn walasa o groupe ninnu bɛ se ka baara kɛ cogo min na walasa kuran ka se ka na anw fɛ yan nɔ mais ne yɛrɛ ma se ka min faamuya kosɛbɛ o de ye an ne tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko an bɛ jamana min kɔnɔna la tile bɛ an fɛ yan kosɛbɛ ji bɛ an fɛ yan kosɛbɛ mais k'a fɔ ko an ka kuran sɔrɔli ka taa gulon taji la parce que i b'a ye k'a fɔ ko groupe minnu bɛ an fɛ yan nɔ a caman na i b'a sɔrɔ taji de bɛ k'u kɔnɔna la gasoil notamment de bɛ k'u kɔnɔna la walasa ka a groupe lawuli ka kuran di an ma et pourtant tile in dun bɛ an fɛ yan nɔ tile in ye fɛn ye fɛn min bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ kuran ye olu k'a ka funteni ni kalaya dɔrɔn lase an ma a bɛ se ka bayɛlɛma ka hɛrɛ caman lase an ma min ye kuranko ta fanfɛla ye parce que n y'a fɔ cogo min na n bɛ segin a kan bi in na adamadenya fɛn bɛɛ gulonnen don kuranko de la e bɛ ka o mun fɔ nin ye proposition wɛrɛ bɛ yen nɔ ka kɛ walasa maliyɛnw ka se ka kuran sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni taji ninnu ye n y'o proposition de fɔ i n'a fɔ éolienne n'i y'a mɛn ko énergie éolienne o ye kuran min bɛna fiɲɛ sira fɛ kuran min bɛna fiɲɛ sira fɛ o bɛ yen nɔ ka fara énergie solaire fana kan o ye tile ta ye tile bɛ se ka kuran minnu fana di bon halisa ka avancer proposition kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko n'i y'a ye kurantigɛ fana barika ka bon kojugu o fana tiɲɛ ka fɔ o ye dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la maliyɛnw yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu kɛlen don ka branchement anarchique kɛ hali ni an ka sugu fiyɛ kɔnɔnaw lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko kuranfiliw talen don yɔrɔw la ka tɛmɛ tɔli sanfɛla ni dugumalaw fɛ ka taa branche yɔrɔw la maa caman bɛ ka baara kɛ kuran na nka u t'a sara i mana taa hali an ka kan kɔnɔnaw yɛrɛ fana la i b'a ye k'a fɔ ko frigo tonnen de bɛ k'an kan kɔnɔna ninnu na u bɛ ka gilasiw bɔ u bɛ ka feere cogo min na u bɛ k'a feere ten tɔ o bɛɛ gulonnen bɛ kuran na o tɛmɛ ka bɔ i bɛ taa sɔrɔ quartier dɔ fana bɛ yen nɔ quartier minnu karabasigira u karabasigira de telle sorte que hali énergie ka proto tɛ yen nɔ mais u yɛrɛ kɛlen don ka yiriw de ta k'o t'olu turu ka kuranfiliw tɛmɛ olu fɛ maintenant donc i b'a ye k'a fɔ ko ni maaw caman bɛ yen nɔ olu caman bɛ ka énergie ka kuran jeni nka o caman tɛ ka musaka sara donc ni dun tɛ musaka sara o musaka de bɛ kɛ sababu ye énergie fana bɛ a ka fournisseurs fana sara énergie bɛ taji san o cogo de fana la ka kɛ an ka fɛn kɔnɔna la an ka groupe kɔnɔna la sinon Lamini Seydou Traoré n'o ye ministre min ka ca bɛnnen don kuranko ma a yɛrɛ ko ko ale na waati kana sɔrɔ énergie la kana sɔrɔ juru min bɛ yen nɔ a bɛ taa fo miliyari 180 o juru tun bɛ énergie la minnu ye fournisseurs ye n'u ye feere kɛ énergie ma nka n'u ka wariw ma sara o wariw fana tun tɛ se ka sara n'a sɔrɔ ni maliyɛn dɔw bɛ ka kuran kosɛbɛ n'u tɛ ka a sara fɛnɛ nka e fɛ
nga efe kasara mun be to ka energy du mali soro ina fo falaje tam kera tanto wona nyogona ulu fene sebe courant ke bambali na walma agobe jodi bon an bɛ se k'a fɔ ko a sen bɛ se ka yala mais kasara min kɛra garabali ta la i b'a ye k'a fɔ ko kasara yɛrɛ nana sɔrɔ déjà kurantigɛ gɛlɛya in bɛ yen nɔ a caman na i b'a hali bɔlɔlɔ siraw fɛ maaw caman bɛ ka commencer k'a jira k'a fɔ ko depuis nin jenini ma kɛ kurantigɛ bɛ sen na il faut pas que a kana fɔ ko kurantigɛba minnu bɛ sen na a bɛna jenini a kurantigɛ bɛɛ tugu ta k'a da ni jenini ninnu et puis baara fana filɛ nin ye c'est à dire souvent il faut anticiper bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko funteni waati de la i b'a ye k'a fɔ ko kuranko mako a ka bon kosɛbɛ kuranko mako ka bon kosɛbɛ parce que ni nɛnɛ waati don i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ da sufɛ hali ni ventilateur ma k'a la hali ni clim ma k'a la fiɲɛ min yɛrɛ bɛ ci sumaya min yɛrɛ bɛ mɔgɔ bɛ se k'i ka sunɔgɔ kɛ o kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ ko funteni de fɛ kuranko barika ka bon donc depuis funteni ma se kow kan ka anticiper minɛnw kan ka vérifier ka ɲɛ n'a y'a sɔrɔ n'u bɛ se k'a tunu majɛ bɛ fan o fan o bɛɛ kan ka se ka dilan sanni funteni ka don mais a man kan tɛ ka to ko ni funteni donna waati min na de k'a essayer k'a lajɛ gɛlɛyamisɛnnin bɛ yɔrɔ min na ko k'olu réparer i b'a ye an bɛ funteni daminɛ k'a ban an b'o kurantigɛ la tuma bɛɛ don o don a kuma bɛ ka caya bɔlɔlɔ siraw fɛ don o don maliyɛn dɔw bɛ kule la k'a fɔ k'u mago bɛ ka sa kurantanya sababu la. nga n'i y'a ta k'a lajɛ quartier dɔw olu kurantigɛ barika ka bon ka tɛmɛ dɔ wɛrɛw kan mun de bɛ na ni o ye. bon o bɛ dépend branchement ko la an tɛna fɔ ten cogo la an bɛna fɔ ten cogo la parce que énergie mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka o ɲɛfɔ kosɛbɛ parce que mɔgɔw bɛ sigida la i b'a sɔrɔ hali ni dɔ ka du tugulen ɲɔgɔn na mais i b'a sɔrɔ hali a tɛ phase a tɛ courant phase kelen yɛrɛ la quoi a tɛ branchement kelen na donc de telle sorte que courant bɛ se ka tigɛ e fɛ yen nɔ mais ka sɔrɔ courant bɛ e sigiɲɔgɔn bara o bɛɛ ye énergie mɔgɔw yɛrɛ ka taali fɛn faamuyali kɛcogo ye u ka baara kɛcogo ye o la o de kan ka se ka o ɲɛfɔ kosɛbɛ yɛrɛ mun na quartier dɔw bɛ yen nɔ mais mɔgɔw k'a faamuya an bɛ don min na ko bi parce que an b'a a kunnafoni suit cogo min na n'i y'a ye k'a fɔ ko courant nana e fɛ yen dɔrɔn o kɔrɔ a tigɛra dɔ la n'i y'a ye k'a fɔ ko a tigɛra e bara dɔrɔn o kɔrɔ a taara dɔ fɛ yen nɔ c'est à dire a kɛlen i b'a fɔ k'u bɛ k'a kɛ yɛlɛma yɛlɛma dɔ ye donc ka courant bɛ don waati dɔ k'e fɛ yen nɔ o bɛ a bɛ taa waati yɛrɛ kɛ dɔ fɛ yen nɔ o bɛ a bɛ taa waati yɛrɛ kɛ dɔ fɛ yen a bɛ n'a fɔ o bɛ ka don o de kɔnɔna la parce que dɔw bɛ sɔgɔmada fɛla bɛɛ kɛ u tɛ courant ye mais u bɛ si courant cɛ la i n'a fɔ dɔw fana bɛ si dibi la mais journée fɛ olu fana bɛ courant ye donc je pense que i b'a sɔrɔ u bɛ ka courant min bɛ yen nɔ a fanga ka dɔgɔ an ma kosɛbɛ u bɛ ka a tila tila quartier ni ɲɔgɔn cɛ k'a tila tila population ni ɲɔgɔn cɛ on va dire ça comme ça. mais an bɛ waati min na sisan e ko énergie ka wariko kan k'a kɛ sababu ye courant ka tigɛ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ compteur prépayé o cayalen don sisan ka tɛmɛ ni conventionnel yɛrɛ kan donc o kɔrɔ wariw bɛ sara ka sɔrɔ hali service yɛrɛ ma consommer fɔlɔ e ko wariko o sen bɛ nin baara tɔ la tuguni wa. oui compteur prépayé o ye ni a bɛ mɔgɔ minnu fɛ yen nɔ parce que compteur prépayé kɔni o ye wajibi ye o n'i ma courant k'a la courant tɛna i fɛ yen nɔ o y'a ye o bɛ mɔgɔ minnu fɛ yen olu bɛ a la alimenter walasa ka courant sɔrɔ. compteur papier ma in fana a bɛ faamuya ten cogo la compteur belebeleba in o fana bɛ mɔgɔ minnu fana fɛ yen nɔ ni kalo fana sera hakɛ dɔ la ka sɔrɔ i m'u ka courant sara énergie bɛ taa tigɛ mais courant bɛ mɔgɔ caman de fɛ yen nɔ ka sɔrɔ nin tɛ nin fila si tɛ yen nɔ compteur prépayé tɛ yen compteur papier ma in tɛ yen nɔ mais courant kɔni b'a tigilamɔgɔw fɛ yen nɔ donc olu bɛ ka baara kɛ énergie ka courant na ten cogo la bon i b'a ye k'a fɔ ko jamana in kɔnɔna la yuruguyurugu jɛngɛjɛngɛnni ka ca courant ko ni fɛn ninnu na maaw bɛ continuer halisa ka courant suɲɛ halisa ka baara kɛ énergie kɔ kan. bon o bɛɛ fana ye gɛlɛya ye énergie mɔgɔw fana tɛ la mais an b'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye o bɛɛ bɛ ka wara énergie mɔgɔw fana nɔ bɛ a la parce que a kɛra cogo o cogo il faut que service ka se ka kɛ énergie la n'u b'a dɔn fana service bɛ se ka sɔrɔ nɔ minnu bɛ yen nɔ ka nin n'a ɲɔgɔnnaw contrôler minnu bɛ courant suɲɛ ni fɛn ninnu u bɛ ka compteur trafiquer parce que o fana bɛ kɛ ka compteur trafiquer ka dɔ bɔ a consommation la de telle sorte que ni e bɛ 100 jeni i b'a trafiquer i b'a sɔrɔ a bɛ 60 de yira donc wari tɔ minnu bɛ jeni maintenant o bɛɛ ye comment dirais-je la o bɛɛ ye perte de ye entreprise kun o bɛɛ nafa bɛ taa o bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ taa ye fournisseur ka minɛn dɔw sanni na i n'a fɔ carburant. ni na sisan nɔ e bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw yɛrɛ ɲɛna walasa cogoya min na an bɛ se ka lafiya courant ko la. en tout cas min bɛ se ka fɔ maliyɛnw ɲɛna fɔlɔ o de ye courant n'an y'a jeni an k'a sara n'an y'a jeni an k'a sara mais sanni ka se maliyɛnw yɛrɛ ma ministre min ka ca bɛnnen don courant ko ma o de ye parce que courant n'i y'a jateminɛ a bɛ jeni yɔrɔ fana la yɔrɔ minnu fana ye état ka yɔrɔw ye yɔrɔ minnu fana ye état i b'a ye ko courant jeni fanga ka bon la bon olu bɛ anw dépasser mais ministre min sigilen courant ko kan o kan ka se ka kɛ o ka domaine na i bɛ taa an ka service dɔw la i bɛ taa sɔrɔ depuis sɔgɔma fo waati min clim minɛnen don k'a bila a dɔw bureau dɔw bɛ yen nɔ clim yɛrɛ bɛ si minɛ la a tɛ faga yɛrɛ u bɛna walasa u kana n'a sɔrɔ dugu jɛlen bureau sumalen don
bon olu minnu bɛ ka courant consommer a bɛ ka consommer état de bɛ a wariw sara bon état dun fana i b'a ye k'a fɔ état fana hali ni EDM t'a ta ye pewu nka a sɛgɛn fana bɛ a fɛn kɔnɔna na bon fɛn fɛn dun mana kɛ foroba ye mɔgɔw t'o minɛ ka ɲa donc a ka kan contrôle ka kɛ o yɔrɔ fɛ parce que c'est aussi eux les grands consommateurs d'électricité parce que n'i taara sigi an ta tile ministre bɛ baara kɛ yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ clim min bɛ yen nɔ a tɛ se ka compter ka ban yɛrɛ i bɛ taa hali an ka palais ninnu na i bɛ taa an ka jamana ka yɔrɔbaw caman i bɛ taa sɔrɔ clim bɛ utiliser kojugu yɛrɛ de clim bɛ utiliser kosɛbɛ mais a wari ninnu sɔrɔli caman an hakili b'a la san dɔ la i m'a ye k'a fɔ ko ORTM ninnu ni yɔrɔ dɔw ka facture bɔra maintenant i b'a ye k'a fɔ ko san caman facture i b'a ye k'a fɔ ko dɔw taara jɔ fo 1,100,000 ni kɔ juru courant ko la bon énergie tɛ disposition ta k'olu tigɛ mais mɔgɔ min ta mana kalo 3 kalo 4 k'a la parce que 3,000 4,000 yɛlɛli la o bɛ taa tigɛ mais 1,100,000 bɛ ka yɛlɛ mɔgɔ minnu na olu bɛ épargner parce que a caman na olu fana ye état ka cakɛdaw ye ou bien a caman na olu fana ye maabaw ye jamana kɔnɔ an b'o fɔ tun maabaw ye jamana kɔnɔ les intouchables comme on peut le dire ainsi se tɛ k'olu ma mais olu bɛ courant jeni juru bɛ caya olu la mais fɛn tɛ fɔ olu ɲɛna donc fo énergie k'a jɔ o jɔyɔrɔ la ka segin ka na fɔ maliyɛnw bɛɛ ye k'a fɔ n'an bɛ fɛ an ka courant sɔrɔ ka ɲa an ka courant sara n'an ye min jeni an k'o sara. I ka dakuruɲɛ laban ye jumɛn ye? Ouais, ka foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka a fɔ maliyɛnw ɲɛna halisa kurantigɛ min ni a bɛ sen na a degun ka bon kosɛbɛ a degun ka bon nka a degun fana bɛ se ka wuli ni an yɛrɛ ka cɛsiri ye jamana ɲɛmɔgɔw ka a lajɛ halisa yuruguyurugu ni taabolo kolon minnu bɛ énergie yɛrɛ fana kɔnɔna la u ka essayer ka dan siri o la parce que a caman bɛ yen nɔ an tɛna a caman fɔ kɛnɛ kan bi nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko énergie kɔnɔna la maajɛ caman bɛ yen nɔ donc u ka essayer ka fu siri olu dan na mun bɛ fɛ ka yɔrɔ fana fɔ ka d'a kan i b'a ye k'a fɔ ko hali énergie baarakɛlaw ni e ni ne an tɛ mɔgɔ kelen qualité kelenw ye courant sara kɛcogo la e ni ne bɛ min sara courant jɛnta la énergie baarakɛlaw t'o sara donc an bɛ gɛlɛya min y'a la olu tɛ o gɛlɛya ye a kɔnɔna la est ce que o fana tɛna kɛ sababu ye o fana tɛna u mago bɔ an na dɔɔnin wa mais n'an bɛɛ bɛ même pied d'égalité la quelque part a fɛn na je pense que o bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ gɛlɛya fɛnɛ la donc k'a i fo ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. An balimaw an hakili la a ye faamuyali sɔrɔ R2 Chir Thiam ale ka kuma ninnu na aw k'an bɛn a ɲɔgɔn